سورة التكوير نعم مكية 29 آية نزلت بعد المصر نيه سورة التكوير عليه القرآن سورة بسجن كلنا ولو فلانا دو جينينا آية مغاني كنون دون كلمة كمي أني ناني حرف كمي ناني أني مغان دورو أجيرا مغاندي بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس تكوير كرودي كمونتاليك نام تمامي تلي ولد نوي علي مونتا كملكي كنورو بوسيالا علمت نفس ما nimbi fendo odonna أهدرت nayo nati وإذا النجوم tumami dolo انكدرت nolo bimbi na dugologa علمت نفس ما nimbi fendo أهدرت nayo nati وإذا الجبال tumami kulu سيرت yolu tama kabo dugolo nyega علمت نفس ما nimbi fendo أهدرت nayo nati وإذا الإصابة tumami nyawameu قتلت yolu blani tigitula علمت نفس ما nimbi fendo أهدرت nayo nati وإذا الرؤوس tumami warawu قصرت ni olu fara ɲɔgɔn kan علمت نفس ni ما baganw bɛ kɛnɛ kelen kan ni bɛ fɛn dɔn أهدرت n'a y'o nati وإذا البحار tuma min baw n'o ye gejuw ye سجرت ni olu jeni علمت نفس ما ni bɛ fɛn dɔn أهدرت n'a y'o nati وإذا النفوس tuma min niw زوجت naam zubijati n'u y'olu tugu n'u y'olu dɔn o ye niw don farikolo la. علمت نفس ما nin bɛ fɛn dɔn أهدرت n'a y'o nati وإذا الموءودة tuma min den ɲɛnama su donnenw سئلت den ɲɛnama don n'o dugukolo jukɔrɔ n'o denmusow ye soyilati n'u y'olu ɲininka بأي ذنب ni junubu juman ye قتلت n'u y'u faga علمت نفس ما nin bɛ fɛn dɔn أهدرت n'a y'o nati وإذا الصحف tuma min gabew نسرت n'u y'olu yɛrɛkɛ علمت نفس ما nin bɛ fɛn dɔn أهدرت n'a y'o nati وإذا السماء tuma min sankolo كشطت n'u y'olu woro علمت نفس ما nin bɛ fɛn dɔn أهدرت n'a y'o nati وإذا الصحف tuma min gabew نسرت n'u y'olu yɛrɛkɛ علمت نفس ما nin bɛ fɛn dɔn أهدرت n'a y'o nati وإذا السماء tuma min sankolo كشطت n'u y'o woro علمت نفس ما nin bɛ fɛn dɔn أهدرت n'a y'o nati وإذا الجحيم tuma min tasuma سئرت n'u y'o da dɔn علمت نفس nin ما bɛ fɛn dɔn أهدرت n'a y'o nati وإذا الجنة tuma min arijɛnɛ أزلفت n'u y'o gere علمت نفس ما nin bɛ fɛn dɔn أهدرت n'a y'o nati ɲuman ni juguman na ولا أقسم ne bɛ n kale بالخنس ni don ka bɔn bagaw ye الجوار n'olu ye bolibagaw ye الكنس n'olu ye suturabagaw ye u bɛ don u bɛ bɔ u bɛ dogo u bɛ to ka bɔ o ye dolow de ye n'an n ka lani su ye إذا عسعس tuma min n'a dibi ɲɛsinna والسوء n ka lani sɔgɔma ye إذا تنفس ni a n'a y'a ninakili sagi إنه bari ka sababu kɛ sɔgɔma bɛ na oxygène min ye sɔgɔmada fɛ o ka ɲi adamaden ma kosɛbɛ n'a y'a kɔlɔsi banabagatɔ ka bana mana gɛlɛya cogo o cogo i b'a ye sɔgɔmada fɛ a bɛ se ka sinɔgɔnin sɔrɔ o b'a sɔrɔ a dɔw la sira ɲɛna yɛrɛ a ma se ka sinɔgɔ su bɛ oxygène min di karibuni min b'o la o bɛ degun se nin ma o bɛ sinɔgɔ gɛlɛya i ma tuma dɔ la n'i bɛ bana kɔnɔna na nka ni sɔgɔma kɛnɛ commencera ka dayɛlɛ dɔrɔn i b'a ye a bɛ ninakili a bɛ komi n'aw su dibi in bɛ sɔgɔma nun de minɛ k'a bisi k'a degun o la aba ne a y'a yɛrɛ sɔrɔ dɔrɔn a bɛ sɔrɔ ka ninakili naam i k'a dɔn kuranɛ in walahi kira ka kuma laselen don كريم kira min ka ɲi ذو قوة caman ko o kira in ye jibiri de ye ciden de ka kuma don mais kuma daminɛ ka sɔrɔ o ciden ma ka sɔrɔ ala ka kumakan don o ti baasi ye bari ka s'a kan a sera ma ni ciden ka sira de ye n'an قوة ka fɛn danbe ka taa ala ka jɔn ma ka sɔrɔ ala yɛrɛ ta don o ti baasi ye i y'a faamu o ti baasi foyi ye n'an a ko kira in ka ɲi ɲumanya ye de n'i ye baara ɲuman kɛ laada sanfɛ masala ni e kɛra jakadila ye n'i bɛ jakadi a di cogo la a ti fɔ e ma ko e ka ɲi koyi
a bɛ fɔ e ma dɔrɔn ko e ye muwaddin li zakati e bɛ jakati mais karimu kɔni o ye min bɛ ɲumanya kɛ min bɛ to sanfɛ zi quwwatin n'o ye sɛnbɛ dunke indati l'arshi tigi yɔrɔ a basigilen bɛ yen nɔ batofɛn dɔ yen nɔ malikaw bɛ tugu a kɔ sankolo la a danaya do wahayi kan Jibrilu a fɔra ko alakira ko ale ka cili kɛra basigili ye danfɛn bɛ yen yala e ye dɔ sɔrɔ o la wa a ko ne tun bɛ siran laban ko juguya ɲɛ ka mɛn Ibilisa ka ko in kɛra anw malikaw bɛ kun sirannen don laban ko juguya ɲɛ nka mɛ e jiginni kɛra sababu ye Ala ye ne tanu ko muta'in thamma aminin o danaya in o ye hakilatigi di ne ma ka hakilisigi di ma i ka cili kɛra hɛrɛ ne ma ne ye dɔ sɔrɔ i ka hɛrɛ la wa ma sahibukum a terikɛ mage a jɛɲɔgɔn mage Muhamadu Lamini fato ye wallahi baati Muhamadu ye Jibrilu ye a kɛcogo kan ni fanw ye al-mubin min bangalen dɔ a y'a ye Makan a sigilen bɛ sesi kan a ka sawura yɛrɛ la wa ma huwa Muhamadu Lamini mage tɛgɛma gelen ye dogo kan Muhamadu Lamini a bɛ ti k'a fɔ ko tɛgɛma gelen dɔn awa dogo kan dɔnni ninnu de min bɛ tɛgɛma gɛlɛya ka bɔ ɲumanya kɛli ma Muhamadu Lamini mage wa ma huwa de kuranɛ mage minnu y'a kala zanin o ye tugumamɔgɔ ye ani sikanamɔgɔ minnu y'a kala zanimu o ye sikanamɔgɔ ye kuranɛ mage ni shaitani ka kuma ye n'o ye faralanbɔnfɛn ye a bɛ taa min ni a hakiliw ye kuranɛ nakarili ni kuranɛ kɔnni na n'a ka kodɔnni na ka bɔ kuranɛ ma in huwa kuranɛ mage fo wajulu de danfɛnw ye mɔgɔ ye n'a y'o tigilamɔgɔ ja kabini aw la a ka tilen ko ni maa min b'a fɛ ka tilen ko i ka kuranɛ minɛ mais tilenya in a gɛlɛyara de bari ka sababu kɛ caman bɛ yen nɔ u bɛ farisi mara cogoyaw tiɲɛnen dɔ denw faw bɛ hami ni denw ka farako de ye ni den dɔ banana dɔrɔn u bɛ kipa la ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔsow la ka hami n'a ye ka jɔrɔ n'a ye mais yala den bɛ ka Ala bato wa den tilennen don diinɛ kan wa silamɛya ka d'a ye wa caman bɛ yen nɔ i tɛ jateminɛ k'o la k'a sɔrɔ ni maa min b'a fɛ ka tilen i k'i hakili to nin jogo ninnu na k'i hakili to kuranɛ la bari kibaruya filɛ nin ye a ye adamaden mara cogo ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ kuranɛ kɔnɔ wa ma tashauna aw yɛrɛ tɛ tilenya in kanu ko ni Ala y'a kanu rabbul alamin min ye danfɛn dama ma adamaden tuma dɔ la sugandili b'i ye ka ko dɔw la mais tuma dɔ la i karabalen don fɛn dɔw la adamaden bɛ fɛn dɔ la ɲini wagati dɔ la ko i b'a kɛ cogo dɔ la ni Ala m'a latigɛ a ti kɛ tuma dɔ la e b'a kanu k'a fɔ ko i bɛ nin ko in kɛ nin wagati in na i bɛ se ka kɛ sanji b'a bali wala ko dɔ b'a bali o la Ala ka kanu de bɛ sanfɛ aw ta in labilalen tɛ aw ka kanu in a fɛrɛkɛlen don